ndomi awai kado yakuba gindo nega ba le de bulu ni amba foka wali mando nga ani wati Nura FM sanfe ka maula doni halibi ukado ka fo minya awai kado arajo Nura FM ambe la sirike ka boko nyuma ni were dala mi bikonondo ani nani tomi murumuru duru usiratikela kuno funi ansiki kundidu ambe haketo nyini ke limana fo kurandiga minno bandala kado ka fo kurandiga minye grupu ye no ye gausu kalilu berti dala ni abide amba fu ka wali mando ande be ba fembe yanga awai kado tluina nga fuli ba bela jile pare awai kado Mohamed Lalabi amba fu ka wali mando ngo pare bilibili no be awai kado Salifu Jarakufo ni be kwa mako mishi anaka jama bela jile jala proje anga fuli ani tonu be kanyeshi Salifu Jarama ndo ka kwalimbe ibafo ku awai kado ekujme fo do akwale no ibafo ku kaburu malaga parantike kuma bashite malaga paranti kuma Salifu abe fo ka wali mando Nura FM sanfe ka ni chesiri anaka jama bela jile shakaba champion wara jala kata se Van Bama ambe ni be fo ka be wali mando no namboro la sako holding anga fuli be bilibili anaka jama be ku fo ku wali mando misira sigila sako holding mi ale ko fodron ibe awai kado jamana jigi yere ko kofo misira ka jigi ibo kofo sako holding ndo minye Mohamed Sako Dangorobay ala sonama le 13 avec kado abiye kene kono le 12 take le 12 ni ala sonama abiye kene ngonnana minya naka jekuluba no MJ kai mouvement jamana kanu ay kado ka fo ulu bela jili ubiye kene ngono ni ala ka je kuma ambufu ku wali mando no minya ay kado ko hindabura ni ala sona bi nyesoro ni ala ka je kosobe sigatala awa radio wati tarasa wa ambe anyu fo kosobe anyu beka fonfo akai abe wati ntara bana saminye danino adama jeliba anga fuli bai sanga ani wati kosobe no wati tara dantita anga tilela ko minya ablay jara alika fasiri ube ambulu ko ablay yajira ka foko do kumbora way kado bara wire o damnena so minna fora bi wati dama bo no bi talike minya way kado nanzara ukata ka bo anga dugula kado ka fo abara uka damnena container keme ani container biduru ndo ko lu ko ni ujo shira ka bo anga jamana kono ni kata dafripi Niger jamanaka akuni alaje yakulu mimbe an fe nangwa mako force barkan an yi awai kado wulika joke na manye ka foku ku tanfe ku bita sabu an ya lanyini awai kado contrat minu be anu ninwanje an ga sika sika foke yel sika sika batiri mabben francima olu yere ko ku ka mo ku bita ka bo an bara jamana kono an yere ya jiru la ka fo sumu fanfe o de strategela force barkan awai kado tagali koni ku yo dabo ina fo afora chumi nan zaraw koni awai kado ukabazi mimbe na be gawo be ka joshi doni ni ka che ka bo awunga jamana ko de strategela min ye container keme ani container biduru ka bo aski aka gunga ni ki kunda na Niger jamana ka alhamdulillah abarka alaye okera ablay jara akuni jete mineke min ya awai kado wulika joni chesiru minumbi lu bebe ka ke yelsa min ya awai kado barkan abise ka ta ka bo awunga jamana ko no chugumi ka ke chugo abika nye doni ma minga kuma kando o coloneli nango ma ku Pascal Lani ya jira ka fo container keme ani container biduru jate lu ko ni container bora mali kono kabba awai kado abela jili fambe minauna o de strategela minaminu no lutara awai kado mobile ubula no vehicle blende wi nanyo nan chama ani femisenu chama olu ko ni be kata ko ka damene kalo klimuga ani fla kata mugwa ani nani no ye février kalo convoi logistique minye awai kado container kema ani biduru olu ko ni utara nyini je jamana ka keren ni yala mimbe nyami mimbo kofo o ka mobile do be no ba wele ko véhicule blindé de combat minye awai kado de l'infanterie VBCI anu kado o ka véhicule blindé léger VBLU nunu bela jile ko ni fonyo minu ndu da container nu kono ne ko ta koso ako beka boy ako état major français awai kado lu ya jira chogomi ko kabiri doni mina janvier et février ko kleta ani wolonvla on va fla bonyongo way kado ni nake o bolenji awunga jamana konnana ako hali no yaso ay kalu woro di koni o dimbuma o yulu yere yo defo ga minye français ko ne be ko chesri mimbi se ka to o bitaka bo awunga jamana kono chogomi ako ni ya jetemine ibay ka fo o tali ko kuma min no be fora be la français be ka way kado ison sabu be ka nyini ko bido anna hakliche de strategela ma do be no be yehiya ejwa di ko fo no ajira
la k'a fɔ Akimi Dankɔrɔba dɔ don o ye san 20 ka kɛ maa min ɲinini na o m'o fa dɛ o fara waati kelen min na anw ko k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u yɛrɛ ko an ko man d'u ye o waati in de la k'olu y'o fa a kɛra Tɔnbɔkutu i k'a dɔn o mara la Fasirikeba ko a ko nin min filɛ nin dɔgɔkun tɛmɛnen min ye commandant ye n'a bɛ force barika n'o ye général Laurent Mission ye n'a b'o kofɔ ale fana kumana kosɛbɛ l'indépendant kɔnɔna na min bɛ tali kɛ u ka tagali min filɛ nin ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna na k'olu bɛ k'u labɛn i k'a dɔn olu ka taali a bɛ ka kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na ko min ye armée k'o bɛ ka i sɔn u ka se k'u dɛmɛ taali la bɔlen ko MINUSMA G5 Sahel bɛɛ bɛ k'i sen don i k'a dɔn nin ko in na min bɛ se k'a to olu bɛ taa Fasirikeba ko a ko taali in dun a tɛ kɛ batara ko ye koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ sirabakan tali a bɛ kɛ sababu ye min ye i k'a dɔn engin explosif improvisé n'o ye pɛrɛnbara minnu bɛ yen n'u b'u don dugu kɔrɔ donc a bɛ se ka kɛ sababu ye olu dɔw o bɛ bila u ɲɛ sira la o dun bɛ kɛ gɛlɛya fana ye ka ɲɛsin u ma o tuma ko in maakaama ni i k'a dɔn a majigin ani i k'a dɔn a nɛsi a tɛ taa o ko cogo si la a ko n'i y'a lajɛ olu ka lakana ani k'a dɔn minɛnw lakana a bɛ taa kɛ sababu ye ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka o n'a ta bɛɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na bɛn ani kelenya min kun bɛ yen n'o bɛ anw ka jamana in kɔnɔna na donc a bɛ ka bisi basa sabu ni hakili b'a la o don ko an kɔrɔ min ye juma do tɛmɛnen Mondoro gɛlɛ min bɛ n'a y'an ka cɛdenw sɔrɔ a ma dogo maa si la o bɛ ka bɔ yen min ye i k'a dɔn Yadagali ka mɔɔw a jirala k'a fɔ a na kɛ olu de kɔni ye i k'a dɔn nin ko in o jalatigɛba ye olu de ye nin ko in kɛba ye Fasirikeba ko a ko groupe wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu fana bɛ k'u sɔn kosɛbɛ waati laban ninnu kɔnɔna na min ye i k'a dɔn pɛrɛnbara dɔw dunna mɛna ka mara la kɛlɛ dɔw kɛra a n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min n'a kan ka kɛ sababu ye an kan k'an janto an yɛrɛ la nka alhamdulilayi laɲini minnu n'olu kɛra n'o ye barikani maa 100 ani maa 50 conteneur 100 ani conteneur 50 nɔgɔ olu kɔni cɛra ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔna la Fasiri filɛ Ablaye Jara ka Fasiri don l'indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la Manima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant bila soit de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛnna maa min kuma don a kɔnɔ o de El Hadji Mahamadu Gaba a ko di El Hadji Mahamadu Gaba a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin waati laban in kɔni na mun ye wulikajɔw bɛ sen na an ni Muritani jamana an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko nin waati in kɔni na ko mun ye anw marabaw ye u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye ɲɔrɔ Sirifukɛ n'o bɛ Buye Hayidara n'o bɛ ale kofɔ a bɛ se ka taa mun ye Muritani cogo min na ka taa Muritani masakɛw ka t'u hakili la faamuya ka yira k'a fɔ ko baarajugu minnu bɛ sen na ko malidenw ko anw tɛ El Hadji Mahamadu Gaba a ko a dogolen tɛ maa si la anw ni Muritani kɔni cɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko jugu de wulilen don kosɛbɛ walasa mun ye bɛnbaliya bɛ se ka don anw ni Muritani ɲɔgɔn cɛla la cogo min na Fatigiba mun ye El Hadji Mahamadu Gaba ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ni jamana caman bɛ bi an bolo kɔni dilen tɛ ɲɔgɔn ma o jamanaw la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Faransi o b'o la fo ka taa fara mun ye Danemark kan mun ye jɛkulu mun fana bɛ n'an ka ma ko CEDEAO ani UEMOA ɲɛma bɛnbaliya kɔni ko a dugu jɛlen bɛ anw ni ninnu bɛɛ lajɛlen u ni ɲɔgɔn cɛla la o wulikajɔ de bɛ ka kɛ mun ye Mali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Muritani kɔni ko o ye dayɛlɛ anw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigi sen kan Muritani bɛ se k'a ka da in datugu anw ye cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko fɛn mun yɛrɛ bɛ n'o bɛ ka maninfin kɔni k'u tɔɔrɔ nin waati laban ninnu kɔni na a yira k'a fɔ ko mun ye Muritani ka den minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan a dɔw kɔni bɛ ka ta ka tunu a dɔw fana su ko o bɛ ka ye nka Fatigiba ka fɔ la i n'a fɔ ko kɔrɔfɔw bɛ ka fɔ cogo min na u bɛ ka u bolodengɔni si maa minnu ma o de ye an ka lakanabaaw ye a yira k'a fɔ ko mun ye an ka sɔrɔsiw o de bɛ ka bingali ta ni ka Muritani ka denw k'u sɛgɛrɛ Fatigiba ka fɔ la a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Muritani ka minisiri mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don Muritani ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ y'an ka lasigiden mun n'o bɛ Muritani kɔnɔna la ale yɛrɛ y'o wele ni k'o hakilinata ni k'o ɲininkali k'o kɛ Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugutigi kɔrɔ ɲɛma ale tɛ dugu ɲɛlen kɔni fɛ a dogolen tɛ maa si la ko anw ye maloya mun ta ni ka Faransi kɔni ka a sɛgɛrɛ ɲɛma hali bi mun ye Faransi ka maa tɔw u bɛ an ka jamana kɔnɔna la dɛ u bɛ cɛncɛn fuga in sanfɛla la o bɛ ka wulikajɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye gɛlɛya minnu n'a bɛ ka Muritani ka denw k'u sɛgɛrɛ u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye Muritani bɛ se ka tigɛ anw na cogo min na k'a fɔ ko anw ka maaw ka baara de ye nin ye Fatigiba ka fɔ la o siratigɛ de la ko mun ye Faransi tɛna sɔn abada anw ye maloya mun ta ni ka a sɛgɛrɛ maloya kulusiba jamana in ye o mun don Faransi la ɲɛma ko Faransi tɛn'i bolo da i sen kan abada u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan anw ni Muritani fo ka taa fara mun ye an marabaw ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn cogo min na o baaraw bɛ sen na u bolo nka Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye an ka jamana marabaw u kan ka wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin Muritanikaw ma k'a yira k'a fɔ ko mun ye an sen jɛlen don nin ko in na bi wa an bolo jɛlen don nin na nin baabu mun n'a bɛ ka ta k'an ka lakanabaw sɛgɛrɛ anw nɔ tɛ nin ye bi wa k'anw nɔ tɛ nin sini Fatigiba ka fɔ la a ko walasa ko o baara in a bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana masakɛw bolo cogo min na maa mun bɛ nin waati na
na ni Mauritanie nga denw nya akanu no de nyoro shirifike no de Buy Haidara Cheikhna Amada Amawula ale denga kote wa ko awka chidene ale be se ka foko be do an Mauritanie jamana ci ñong tumna patriba ko nga fala ako wuli ka joka ke jona mu ñow bu ka janfa jugu mu ko tige an Mauritanie ni ñon ci la se ka fo ñong tumna ako mu ye Cherif de Nioro no be Buy Haidara ko fo nyama ni ma be se ka ni ko en fo ka bambi pew ako ko ñoro Cherif gadu da foni flani anya sama ka bomu so de bamako kono El Haji Mamadou Gaba ale kalim kala tige mar ma ga nyama ibunya obala ndo abara tay boraki dado femmi na sisa minye batomo sisugo esfenksi kono ale yere kuma ne mbukan ko so madaina so minye awai kado aw ni Mauritanie cheko be chugumi abilama akembe wasabi wan nabi sabu awai kado akoyi akembe shekli flasiri ni yejeti mineke agelera oye gelera dai minye awai kado ni minye afoka nugu oye awai kado ngalotiga sabu ni yejeti mineke Mauritanie amedoni minay ko bi ma chama de bi minu ngoni sebe koro diminedu o faransi kungulo kembe ko di dunwa tari hakilina jugu de bulawa ala de ya dombaye o misali ye muye ni general min vlene ne awai kado abere tiratila na le ko ni gulila ka nyini minya awai kado faransi Mauritanie aleka awai kado maraba ko ka demisioni sabu awai kado o ko nyi fenye femi nabi maka managwa ako ni mbela paso no ye jabana nyamawi luke meka makum min fanata ko ke utala ni ngula ko bi maka managwa ko so be ndogo wati laba nungo nana Mauritanie minum be no lundanyara abenyini kama bisa bajate abenyini ku bo o kera sobuye Mauritanie anni awai kado mali ni nyonje general dobe ni afombe ko atambe eritretila ni generali Mauritanie tola ko afleka wulika joke wulika jo min gondana akulu kam jamana nyama ko kante se kula anaka fugaria de ni mbe ko ba nyini jamana nyama ko aka demisioni minye Mohamed awai kado Ould Ghazoume ale ko ni minye president ko ba nyini o fe ko ka demisioni akuni jetemineke ni ngo min vlene Mohamed yere no e Mauritanie nyama ako akemme ka papa libereta ko yanga sabu ka jira ka fo minye Mali ko laba kulu be frontière datugo uni Mali awai kado uni nyama patrika bako akuni jetemineke Mauritanie awai kado akuna foni dibaw ulubu son ko sobe sabu sibiri do temene minye Mauritanie minyira minu nu kumbe awai kado kolongo no walma kolongo refe ka fo ulu shude yira ga minye shuye minu yira uye mo kamana gon ko sobe uye mo dabali ba kolongo ni shimbe ma minu mani ngoina ode awai kado aunga chedu na banga soro su ko fo ko ni ngoyin minye jamfa jugu ode ko ni tarle do aun nofe ngauna tabe anga jamana nyama ubu son ko sobe min bise ka to ko nu bise ka nyesoro ako no shoti nyama ba no yi awai kado Mohamed yi ka fleka wulika joke ko ambassadeur min be Mali kono ko ko wele o wele li yere na mate ko yi ka ye wulika jo fana ka tuguni ka lanyi ni ala sona ni fere make ale bina laje ka frontière ko lu datugo adu mba don tigi ni wati laba nungo nana an gembe ka nyama na boyoro min nofe o de Mauritanie badirke bako ako ni jemi vlene na flene ka di hakle no o ko nunta ako bela jele temene ngo ka boy ba do be no ye general doye abe eretretila e karo ka fo labal Ould al-Mayuf ale de otoye ako Mauritanie chededu general do abe eretretila ale ko ni kembe ku ka jamana nyama o la gushu ko sobe sabu ale ko ale chika fomya wati be Mauritanie on de bi fa awai kado Mali la ni jugoina jamana nyama sigiledu fugariala ko fugari ta shaka jakuma ta shaka fugariala ko nyina yingi adala batige bako ako ninja no ye Mohamed Ould Ghazoume inni awai kado general doa awko anyini nimbe awka awai kado ayemingeni no e ka frontière ka bo awdatugu yelma ka ambassadeur wele ko dama te bolika ko generali ngo uluko ni yem adoni menye fo chesiri ka ke odesrafe batirika bako akwa barata ni dunya laje anga tani ko ye dondoni anga nyom fomya minye Mauritanie hay koy ko sabali sabu minye Mali aw mu yuna ko sobede am fana sabali la sabu niya jetemine awai kado ni ko ambe sike ko doni wati chama ulube ka ni ma ko fele minumvo minya awai kado Mauritanie awai kado uma chama de bibo Mauritanie kado aunga jamana ngono do bafo ku ye bagan genay nu do na jamana kono ubu se ko nu dongo beke faso dewna nu klela wati minni aw yu gwe ubi buli ka ta do yoro mi ka soro kala mu washi toro madu ko foi madaw ko de Mauritanie ni ngona nyogo nan dama mingera kabi wati temenuna ko bi atiko ne ka ba wa Mauritanie yere kembe ba temesirai sabu minya awai kado mu gujugu fere ba no yondro gu fere ba we ulube shele chuko suku bela jelena
tɛmɛ Mauritanie fɛ Mauritanie jamana marabaaw olu a jiralu la bɛ waati janbɔ ko nin ko in bi cogo min u jagasiri nka u n'a ta bɛɛ u ma mɛn donc kabi waati min na ATT bi fanga la ani Mohamed Ould Abdel Aziz Bouteflika u kɔni Abdul Aziz Sake Bouteflika ye dɔ in di Mohamed Ould Abdel Aziz ni awai ka dɔn olu u kumana ka ko bɛɛ kɛ taama mɛnɛ sisi ma bɔ a ko bi ni Mauritanie nana fɔ nin cogo in na ko a b'an dabali ban dɛ a dun yɛrɛ la k'a fɔ Mauritanie yɛrɛ k'a ni bamanciwaleya tigilamaw u ye bolo nɔ de kɛ sɛbɛnna n dɔgɔ Mauritanie kabiri 2001 fo bi kalamu wasi bi makuka fo dengele makuka wa ni bingani waleya fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔna na du jamana min bɛ ni awai ka dɔn bingani waleya tigilamaw bi boli ka t'u da ye ka sɔrɔ u ma jɔrɔ u ma yila Mauritanie do a ko o kuma na an bɛ ɲɔgɔn ɲininka Mauritanie a laban ye jumɛn ye dɛ janfanti do wa tari awai ka dɔn u bɛ fɛ ka don jɔjugu de kɔnɔ ni aw ye wa maa t'o ko cogo la maa minnu bɛ bɔ aw ka dugu la u bɛna bi anw kan ni se kɛra olu ma sabu awai ka dɔn bi gɛrɛntɛ bɛ anw da la aw fana bɛ wuli k'aw bɛ frontière datugu anw ye o fana y'a dama ko ye dɛ o kuma an bɛ dugawu de kɛ nin ko in bɛ taabolo min kan Ala ka jisuma kɛ a fura ye a faamuya cogo ɲuman Ala k'o di an ni dɛmɛba bɛɛ ma min ye Mohamed Ould Cheikhna Bouye Haidara ale tɛ wa n'a bɛ se ka taa awai ka dɔn delili la n'a bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔnya la u k'a lasa ma a ka taa kuma sabu min ye maa bɛ ko dɔ daminɛ dɔn i t'a laban dɔn dɛ général in bɛ min nɔfɛ Ala kana an bila o sira kan fasiri filɛ min ye Batoma Sissoko donc i k'a dɔn a ka fasiri don les Sphinx u ka bidon bɔli i bonya b'a la Batoma Sissoko foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ ɲɛma la siran ne ba ale sama ka gɛrɛ na ni y'a sama maa mun kumalen don a kɔnɔ o de AD ɲɛma an ka n'a politiki bunna kun kɛnɛ kan a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi e ko an ka parti politigiw ɲɛma a ko tigɛ kɛ c'est tout c'est fini wa Fatigiba ka fɔ la mun ye AD a ko mun ye wulikajɔw bɛ sen na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o sababu kɛ jamana in an filɛ dingɛ mun kɔnɔna la ne ta ɲɛma ko politigimaaw de y'an sama ka se o wagati kelen de la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi politigima dɔw kelen bɛ k'u gɔli k'a bɔ koyi ko fanga in k'u b'a sɛbɛkɔrɔ ɲini nka mun ye parti mun bɛ yen n'an k'a ma ko yɛlɛma ale ye parti ye mun ye maa dɔ de jamana premier ministre kɛ ka tɛmɛ n'o de ye Musa Mara ye ale ka parti o tɛ yɛlɛma ye wa ɲɛmaa bɛ don min na ko bi ko yɛlɛma e ko a maaw tɛ ka to kelen kelen ni ye wa o bɔlen kɔfɛ mun ye RPM a bɛ ten fo ka taa fara mun ye ADEMA mun ye IRD ɲɛmaa gɛlɛya bɛ nin parti bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi hali parena ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye parti yɛlɛma ye ale sɔmina kosɛbɛ koyi o sababu kɛ o ye fiɲɛ tan fan k'o dɔn kosɛbɛ mun ye Musa Mara ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na ale tun bɛ kɔrɔfɔ caman fɔ ka ɲɛsin mun ye transition ma nka nin waati laban ninnu na mun ye Musa Mara ko a kumakan ko o yɛlɛmana sababu kɛ a ye fiɲɛ tan fan k'o ye o misali ye jumɛn hakili b'a la mun ye jɛkulu minnu sigira sen kan n'u y'a jira k'a fɔ k'u tɛna fanga in lakodɔn marisi kalo tile 25 ko n'o tɛmɛna Musa Mara y'a jira k'a fɔ k'ale t'a la bi wa k'ale t'a ala sini Fatigiba ka fɔ la o n'a ta bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko ale Musa Mara ka tɔnden jɔw bɛ yen bi ɲɛma olu fana y'o kɔ don Musa Mara la koyi a ko n'an bɔra yen mun ye Cheikh Modibo Jara RPDM o tɛ ale ye wa ale fana ye jamana in premier ministre ya ka tɛmɛ premier ministre plein pouvoir ɲɛma o tɛ ale ye wa ko waati nin kɔni na ko kɔrɔfɔ dɔ fana o bɛ ka bɔ ale da kɔnɔ ɲɛma kɔrɔfɔ mun n'a kɛra sababu ye ni ka a ka parti fana ni ka a sulu sala parti den caman bɛ yen bi mun ye Cheikh Modibo Jara a ka parti maa caman fana bɛ yen bi ɲɛma olu bugu kɔ don a la koyi o sababu kɛ mun ye Cheikh Modibo Jara a bɛ n'a fɔ k'a fana ni kunkilenata o ye transition k'o tigɛ taa fankelen fɛ Fatigiba ka fɔ la a ko n'an bɔra yen hali bi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti politique minnu n'u kɛlen bɛ k'u gɔli bɔ nin waati na ɲɛma a bɛ na se yɔrɔ dɔ la dɔw b'u kɔfilɛ k'u tɛ maa si y'u kɔ sagajigijɛ n'a ko fɔra a bɛ parena a b'o kɔfɔ Cɛbilen Dramé e ko sagajigi tɔ ko a ma kɛ kelen ye wa an bɛ don min na ko bi sagajigi tɔ ko a bɛ ni ŋanakɛ kelen ye sabu mun ye maa caman de fana bɛ yen olu b'u kɔ don mun ye sagajigi la parena la bi an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Fatigiba ka fɔ la a ko hali bi k'an ka taa politigimaaw ɲɛma ni transition bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ politigimaaw n'a dɔn k'a fɔ ko mun ye a ko dɔ bɛ yen a ko ADEMA PHG ADEMA kɔrɔli ɲɛma ni donn'o kɔnɔ la bi olu maa caman fana bɛ sira fila taama o la pɔgɔkolocilen dɔ bi ne k'o filekolonci RPM n'o kofɔra a bɛ Laji Burama Ala ka hinɛ a la a b'ale ka parti o kofɔ mun ye bɛnbaliya mun dugu jɛlen bɛ o kɔnɔ la bi ɲɛma o dogolen tɛ maa si la Boubacar Tireta ani mun ye Karimu Keyita jɛɲɔgɔnw ɲɛma olu kɔni kɛlen bɛ ka masala ka sɔ kɛ t'a la a dɔw la u bɛ ka taa ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ mun ye kiri bunakun o kɛnɛ kan o parti ko bɛ ni ŋana kɛ c'est tout c'est fini a ko n'o bɔra yen mun ye IRD n'o kofɔra a tɛ Soumaïla Cissé honorable Soumaïla Cissé Ala ka hinɛ a fana la a ko dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé o donna o parti in kɔnɔ ni ko o sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen ka a kɛnɛma minɛ wa mun ye
IRD bilama fene ma ko sigata la ko abe lobuldo ba o blokoye aflede fatiba ka fala alibi ako ni ko njatemne kalaje transition ngoni meta ba yoro ne ma sigata la muye parti politique ko jamana ko no e ko akoti bampodi aywa parti politique ko jamana ko no ako be so ko ngade ati bansanga ambe kunlina nyuma ta o de kai no te parti politique ko ko nti bawo nyuma meta ka bura kunlina nyuma de bita akila nyuma ni mirna nyuma ambe je kota fatike baka fola ande nango demokrasi ko ni anti ta ka politique to de wallahi ay anti ta kutu abana anyuma on beta manyana fatike baka ni ayira ka fo ko gele mun ko ni no be ni watina bande goliya fo chugumi odro goliya fo chugumi odro ndedo partage de gâteau inde no gara o ko ne ko kuma de chi kuma kai fatike bako ni ayira kafo munye kuru ngoni abedangu munabi nyama sigata la kwe malide fancha mane be bela dile me transition fe ni parti politique mu me fe e ka jama o ka tu ko nyama kiya tu transition ko pour fone fle anya sama ka bo la silan kona la ade ale kalim kala tige bunya obala ndo halibi ni mame so komba na radio Nura FM do bi kono ndo ani nani tomi murumuru duru seli bi ka boko nyuma ni were dala be jela koroji fe kuna funi ambita nai l'indicateur de renouveau ambition ni sikaka ndo ibora ki dado politique bunagu minga halibi ne fana bituka akoni ngo yin fenye femimbi maka managwa mali ani sediao aunga ko imbi tabulo minga mbi abi na foko nunjoledu nga mimbi maka managwa oya unga politique tonde no be awekado politique mo kofo luka makun ode bika mauka managwa ako mali politique ton ambi doni mena ko bi ko mimbe na be awni sediao ni nywanje na ko ere dambe sirala awekado nyedde sembe ka surala ako ko imbi talike munga kalandire ko no be kalata wati unabu kofo halibi anga politique to minu vle ni awekado ambargo belebele minu dambe aunka ko kembe gele belebele kanyeshi faso duma politique to mbe awekado bilama ko kembe ku makun na fara ko gouvernement be na sikisiza yelma joro bina di ko ye ubenyoanye o tike ko mentai ai aketo ha kosobe atita ko koyi atonga jidomi jidoni zikingonola tita ko de amano kosobe jidoni mi kasoro ka tebe nayi kumanyena dogone jetemine ke hali no ya soro away kado ami do mele ko bi songo se bakoro yelele du ko gelale du ko be minya away kado faso de umbi la ma obi minga uto do sabu ne jetemine ke ma chama de be jamana be minu mbulo bi miliaru chama mbulo away kado bi henemu ona tabe ango politique mo utal laba e kwa make jito ay sa bes gimbe ki makun shule ashiti kuma kalatidu mashinyina ka beneni ngonyi ona tabe sedawo bamanyinguru na shubo farambe nywanga okemeka gela gu beta ni kanyeshi awma jamana bayi ubefe ka asebokoro sige asendige kono atrike ba ko akode wati kilena abi na fo minya awekado awnga politique maw ambe doni mena ko bi ko akoko ni ukemeka magun dabo sabula utika femvo akuni ya laje sede woni mali ni nywanje kuma nyugo ya minu kumbe akuma nyugo ya bi komi awekado akembe glacier ni kada mashitika femvo ngauna tabe sede wo wati laba minna unana awfea no be goodluck jonathan kanali laba no bo ko fo ayen nali minge ni kasigi ndo onali awulula na ode bembali ay sabu minya away kado nyini few o make soro fenyi awu haklina e minyi ani sede o tay minyi kelinde sede o ya jira ka fokaluta ani fla yel makaluta ani woro labe unga keka be okono nama bara o kaseka ke nga una tabe minya away kado aunga chedu aungo ni sikile do minya away kado haklina minyi anyu fo unyena sabu do fo bi parti politique minumbe minungu ngaranga fasalidu kajira ka foko minya awekado jamana famo minungu ngebe ku kwada ukwala ukeme biba foko niye jisuma bonturuka akosabu gele mimbe na kembeka onsoro na kembeka ontoro ubora wati laba nungo nana ka huwa honi mangalangulo ndouchi mangalangulo minyira kera so wujugwe kanyeshi uyerema sabu yajira ka fo minya kalo klemugwa ani duru nata no koni kera ka foko ko fo manyira bo jamana nyama minumbe anguna no ye jamana yimarabawi utu la kodombi utula kudo shiri kabo kuma fora ndogo minye parti mimbe na be yelema kofo premier ministre Musa Mara ndogo ale koni bi doni mena ko bi ale ajira ka fo kuma kan yu ka kuma kan ale shendala de ale maninfo way kado ka fo be fa ka blasira minga ale Musa to siraka o temene ngo minya adema koroni adema PAGG o mata do mingo ni kera nga wiye ngini bereta ka da adema kumpi o kera so wiye adema yere ko ni kemeki yere mine kadri d'échange mimbe no be parti politique ko kadri bayin ko fo o yere bilama kembe away kado flengulunci ka da kulunci o mo sigile do ka jete mineke ka ye ka fo minye morena o be mettre kasu muta ko ka to fo ale yere dabari bana ako e mundu ngele ngera adema PAGG ngini bere daraku mo bi kata doni
doni o kuma na à partir de aujourd'hui jusqu'à aujourd'hui akana ne togo do alable ne be sembo folo maître Kassoum Tapo minya away kado automatiquement annoncé la suspension de sa partition akwa le bi sembo parce que bako ako o bette menengo ka boy cadre des partis nunu mbeka mimvoni wati temenona o bebi fara away kado minya awa pression minya rebe no tambe ka nyeshi uma ala ni away kado transition ko yi asabu yi parce que bako ako yalma ni mbekelengo o bi sababu bo aka jamana toy abitabulo mingambiwa sabu ni jatemeneke minya away kado sanani de kunyina ko jamana kube o ladu sanduru fora mana na sanani ke donc o ko nunu metabulo minga o jamana toy tinjugula wa parce que bako ako Musa Mara aka malaba mimbe iboraki dado mina ne aye dofo ayira ka fo minye awekado jakuluba mimbe parti politique ni awajel mali ko fo anga jamana yere politique bunaguka ko bla bala o kaseka labara yansa minye ko bi seka nyesoro parce que do be anya kala jomaina ulu ya jira ka fo o Musa Mara kele ako minye kalata olu o ka fe ndo organ inikia organ iniki ako o min vleni oni transition ka wati kuti nyanya sira la de o kuma o bara minu kun fora koko bara o damene jona organ inigi de gestion koko labe on damene jona o ka ketelela elsa bara o kanya o fasiru fana bien nga ona tabe minya away kado parti politique be tabulu mingambi ndo mo bu yera nyiniga o kuma na kera sirango wa wu yera mine wa wu yera kala ka bu yera ka jango no wa le 25 mars abike chodi galu ko ni be yera be mindari nga yano che fasiri ke ba ko ni hajira ka fo away kado on ni cede ko masumaledu o politique to on vara kemba ka auto ni chuko kelida fasiri fle minye l'indicateur de renouveau o ka fasiri do ka bido boli ibunya bala manu be ganyama bonya asebe koro jaranye ali biya mayira kanumo la ku sogole menura fm na kono to anani to mi muru duru la selu obeke ka bojala koro di koymani wura dala nega duru sila 76 43 43 03 mali ker fle ka min vote nyedo de est-ce que la CEDEAO est au courant de l'attaque de Mondoro nyama nunu nbe kalama CEDEAO jamana jimen kumana la uye communiquer ashima konane uye munfo ashi nyinigal to meka ashima konane CEDEAO be an galama wa nyama aywa ben be kalama ba be kalama ma tati ke CEDEAO la koy wallahi faso don jugu munu be jamana en kono ana ko kanala Malik yer ko ils n'ont plus le choix de que c'est le peuple malien qui a gagné abana aywa abana hala kan ni sababu hala kan nyaka dama aba kosobe shekine bijara ale be maître tabuka ko kuma na de ebe seningo kuma la aywa bismillah ngata ala ka nyaka dama kosobe nyama so de bamako ma asama ka gerena asama maimuna dumia akumara mbatoma ako munye kayeko sebe korotoro no watina ministre somumbe no ka bara benendo munye transforma ane infrastructure afokata faramuye sopa ferika no ko fora abe chemino ka bara kero abo ko fo munye kayeko dusukun toro no kosobe kayeko yo chikan le ka la semuye colonel Ashim Koita ko Ashim Koita ku be kangarda ke kanyashi ama hebwe we chikani awa ya unjena fatrika baka fola maimuna dumia ako munye ressortissant de kay na ko fora abe kay ka don abo olu ko fo an kay kaw la mamumbe no de Mamedi Dramé an kay kaw Mamedi ye kay ga fane ye kay ge kay be murtan de fa kaya ube abe Sénégal de fe kana kaya abe Mali feke alors eningo an kay kaw edimi kun aye fana taro nga chaw ene taro ka chade eningo an kay kaw fana nye kay ye kay ye kay wala ye tugo nye kenyebake ye kenyeba ay kenyeba nyoke nga choroba ere ndira minyirema udalimbi ala ka hinala ala ka daro ne ka fara islamishuka ntelube bola kaile ni ka nyiniga e ka soto ntelube bola kenyebali kenyeba ngolum alu ambalbelo kontona wala kontona abana manyana e ko chudi akai akumanyana abana kosobe muye kay ka donye ni temin dondoro nyinigali ke ngi ka ya fo bosa akumanyana nya fara e ka ya fo de ala ka ya fambe ma agata Mamedi Dramé ale de kulekan ka abokosobe ako muye colonel Ashim Koita ika do ka foko mamunu nga bara national ndo muye terenkoma nyama ko nu blofel bawo ko buka bloku bawo de ke muye kuma chama ko ode kadu uye ministre somi rabe no ka bara beneno ni chake dama ministre des transports et des infrastructures afoka ta fara muye société
du patrimoine ferroviaire du Mali nanga mako superfer ne ma bena ka fo ko nunu ko ku ko pokan ko o de ka tia patri baka fola ako akla jigina ibena ka fo ko mu nye février ko le wolon vla temene ayira ka fo ko mu nege o ka boli nege kan ko o baro ko o bela damine a damine mu ye bamako la goshi kita teme kaife ne ma ko o baro ko o bela damine patri baka fola ko mu ye kuna fo nunu ya ira ka fo na manya ka fo ko o baro ko o bela damine ko wuli ka jobe ka jona mu ye nege kashikan ko abisa ka bo mu ye kai ko fe to muna nga patri baka fola akoko o korfo intemene ko fe ibena ka fo ko mu ye ministre mu be ne ministre des transports et des infrastructures nyama ale ko ni communiquer ni ga boka binti chai ka ira ka fo ko marsi kala clé saba e ko mu nye terrain dobe terrain koroni dobe era mun nanga mako CC22-05 a terrain dépassera wallahi terrain dépassé le do CC22 akana ni wuli ande aya ka ala era kama akana ni wuli ba wuli de nala che ko na wuli che ko na ni terrain wuli angana nyogo nega sa uka tram way wa mu wede terrain mi bi jole to tellement gan o wati kelen la min nega kulum fara nywa ali am ga pentri ko terrain ko soba wari mugu dira ibe ka fa de transition ko kala wuli bay wolu ka sumati ko kala de wuli mi yanga terrain kungulo wari dun minu ye galon tigani a fen kanga mina beka mine abana jamana ka lafiya ko soba me do ka wuli dron ka aray fe terrain goro de do ko la wuli ko antala o ka jo ko soba kai ka o kan arde da o jodo fatigi baka fola wallahi ako na manya ka fako o kuna foni ko abora ko mu ye juma do masikalo klenani amba fla ni samugo ane fla ministry ya ira ka fako mu ye terrain ko abena wuli mu ye nega ya ta wakati ninga ta blan nega ya ta ane saba wati la ganyama ko terrain ko abe tebe roju bene fe ka damine centre de corofina nyama ninga ta mu ye gare fleuvière ko be distribuer mako o kofo nyama ko akuntala je ko atitema oka yudu ko njate mena kala je nyama ko titema mu ye kilometre saba nywana oka manyana o siratigala mu ye kai ka ya ira ka fo kenanga la mamu be nanga mako Mamedi Dramé ako mu ye colonel Hashim Koita kaka ko jate mena ko sobe mamu no meka ni mbara ka sigi senga ubeka wodo de datu mamu no meka ni mbara ka sigi senga manjare nyini mamu no meka ni mbara ka sigi senga nyama ko ka donga fo ko ubeka to ko chene ta na jamana fama ka asegere ta ko atisiga fama to shira en koloni atani pedri no de CC22-05 o oblasiraka nyama kai ka ya ira ka fo ku fela ko tebi wa ku fela ko teshini mu nye kai ka ye albi ko wole bla mu nye Hashim Koita aka don ka fo ko mu chemino nyama ube gele kono la ko chemino ira ka gele chama be nyama ko atengu no mu nye uka chake da mu ira be ko jigi sema yoro mu ira be nan ko mako sopa fer ni du ya jisem na kala te ale kalifalo no ibal makado de ba maiga akalfalo no ma akalfalo me maiga ba ni ne bal makado be nyon sira maiga mabo maiga la bekli nafiya dabla sai ga fasiri kala mai nga ce fana ibila mai kaba ko maiga baba maiga la Ibrahim maiga Mamadou maiga soga kala maiga mina Abu Safne ne de mabi abekele Abu Safne e to bi de abekele o sokel ko kala maiga Madu maiga Ibrahim maiga wala antekele antekele mo manga ay wuli bali ni ne la fiele do bi ka tawani mbeka wallahi ay ka fi koy ayo chene mbila mai o ko sobe ni nuntikile jala o ya soro ka du kele o madon ko Mamadou maiga biya kana nu to ko sanga fasike baka fola ko kala maiga abaka primature la o abeka ka ko nyene boy ante kele semaine de fer maiga o baka ko lay ante kele nene min ye kele o de Yusuf maiga agence Medina Senar o yin gorkay apana wallahi ayo to wuli o ben kashika me o bi ngata o ben sino ko kame o ben nga toro me o ba don be chugu mina abana wala manyena nena le de kelenyi fasike baka fola Badama MTM, il y a un opérateur économique qui a pris l'argent de 4 locomotives mais elles ne sont jamais arrivées ne ka bo de mo to be yana fo be afo ay ni sika sa wallahi ala locomotive nani ko awar be sala aba akobe toji wallahi akanya fo abana
ala ka ni sabo be nyama fasirike ba ko nyaira ka fo ko mu ye kai ko wi da ko nyaira ka fo kutina jeneni mbara ye tukushila ko wakati bala jelen na ibe na ka fo ko mu ye super fair anyama ba no de Ibrahima Maigai aye duni munke aye nyamini munke wala sako o wo datugu ibe na ka fo ko sagani wati bala jelen na magari do pendri abetre encore do lawli wanunu lawli ko amusaka kasabi nyama ko adago suka bunko ajodo sa fasirike ba ka fo akono ya so premier ministre Dr Sugal ko kala Maiga na lera ka wuli ka jokunte munye sheminoye nyama ko jurumu me gouvernement ko akacha ko so ngamu Sugal ko kala Maiga ale nale ale sera fiye bodan duma oni sera ka do ubulu nga fatire ba ya ira ka fo ko munye kai kawe kelanga ne la uka mamumbe nanka mako munye Mamedi Drame akabe wole bla Ashim Koita mamunu fla asengora lata nga ni mbare ka se ko yukuba aka faratu la ko so usabga twani na udo ye tieni mun ka kube fe ko data wole ko ka bla anya sama ka bo munye so de bamako ale kono memna dumia ale kalim kala tike marma ga nyama ibunya obal ndo Amerika kuma yinye tori tege do ndo minye wati do temena uye journaliste do terrain kono ibeka ka wati o minye ni ka kalo flake sira ko ni kayje ndo ndo terrain goro ka pentire wallahi ni cheoche minye terrain goro were pentire bli nya kanga version rouge kala bila antanta yafa ati yafa de ni anga warde do ala ka ki kono julkuru yi wallahi o terrain yirate boro abada mena mo yokurufna katay jo politiki kati jo no gari ko nala ko turebe mi ture bien wa ture bien ge ha me ya de dossier akacha la haula terengo yira dossier ka wulisa ala anga terengo ri minu ya dum wati bina jamana to be ka developer o wati kila ndela do be ka boke an nyina kwa o be ka an tan nyina muya kabule dro ka tereni wuli o tereni yira wuli ne a sharaka magodi kila minya ashishi yesu zo fa ayesu do fa abana no bora la rien foshi doga an kai ka wulla tereni yira ka wuli a wuli ka bo kurfuna ka tani garla ayesu ko minya ka tani jokutai andelu be bola kayire hayin gulu ambal be kontona wala kaloga jallo awa madam kaloga ta awa jallo ba yire kinyaba kai kinyaba mbe kinyaba dongoyi wallahi mbeke nyaba donde ikayino nkayin lon ko jubu nyaba quartier 1 kata sanugu fe sanugu sirafe ambendi kosobe angumbe ifafe mbeke nyaba donde ibeke nyaba do wala sikatala dabiya nunu ni fon wulu be kumbe alanturla me ya sura ko demsenu yide ya foma yafoma nyafara abana angata ndo Idrissa Kulubali ka be Sierra Leone abanna me wati bela jili o kuma na halibi kuna funa ambita ambisi o minya anga wa ikado chedun Umar Ongwe ba kuma nimbe ni delegation la hautani delegation min wulila wa ikado munduro alibinga ni waliya temenengo kabui kata halibi ka anga chedun wa ikado kunu hakli jira jwana ajirula ka fo minyi jamana kono de umanyinuko ka jirula ka fo fama umanyinuko ajirula ka fo samve mo umanyinuko Isra tigala minya wa ikado wati mina atayi ko nikira ni poste de sécurité de Mondoro anga chef d'état-major général Mimbe nabe armée kunabi no e général division Umaru Jaraye aleni awekado chef d'état-major de la garde nationale awekado général Élisée Jean Daw luko ni wulika joke wulika jo mingona na awekado utara kata Sevare awekado ani l'hôpital so Mimbe nabe hôpital Somine Dolo de Mopti nabo kofo utara kata boye minye chikangelengele Mimbe kato di awekado anga cheduma chika minna bora save mo fe kajurula ka fo nyina make uko ngoni kera occasion halibi ka jirula ka fo an go faso defense be dambula wa ambebe ku encourager ala sonama anu bi nyambulo ko fini bon fo nera bo akoni nguli ka jo min fleni général Oumar Diarra ale ni mingeni ayada min folo infirmerie min be nabe garnison de Sevare no be Sevare kan ko fo minye banabato minum be anaka obi matani duru jate bo atara ka to lulaje ikaro ka fo chika min be ani kase ku lanni soja kase ku moral remonter ayo beta ka nyeshuma minye jamana famoyi yo chika mindu da kanu nyefo yo ben nyefo nimbe boro communiquer min blala kalo clichegi o marsi kaloyi o étape folo temene ngoka boy général Diarra anaka délégation utara hôpital no hôpital régional Somine Dolo mopti ikaro ka fo utalenye jongo ala awaku ko ni tara maminu be nu jogira kosobe utara ka to lu fana laje nimbe kuma kangele ndi halibi fosodo halibi anga chesiri halibi anga dunda kelen fe ka bodda kelen fe wani ala sona
ma fo ka diɲɛ melege aw ka dɔn anw ka sɔrɔsiw u yɛrɛ dama k'u tɛna ɲɔgɔn janfa bilen a bɛɛ de ye kelen ye i y'a ye sɔrɔsikɛ ma se ka min kɛ a tɛɲɔgɔnw ye c'est que i b'a sɔrɔ o cogoya de ten Batirikɛba ko a ko Sevare ani aw ka dɔn Mopti transition baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna ma k'u ko k'u b'u segow kɛ hali bi k'a ɲini u fɛ faso min filɛ nin ni aw ka dɔn u b'a drapeau kɔrɔ u k'u cɛsiri min ye aw ka dɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen attaque kɛra yɔrɔ minnu na minɛn dɔw tiɲɛna o kuma jagoya don minɛnw ka taa o kuma hali bi ka yen sɔnzɔn k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnzɔn o fana kɛra aw ka dɔn u ka taali o nafa dɔ ye Batirikɛba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ délégation min bɛ yen n'a wulila nin cogo in na ka taa u ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ kɛ Mondoro yɛrɛ dama tɛ koyi Mondoro n'a lamini jamana fantan ni naani bɛɛ a bɛɛ ka se ka lakana min bɛ se k'a to fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min min bɛ se k'a to bɛɛ ani kelenya o bɛ sinsin cogo min kuma min ye maa min bɛ yen n'o ye général de division Umar Jara a n'a ka délégation u ye wulikajɔ min kɛ o ye nin ye Umar Ongoiba a ka fasiri don n y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko Soir de Bamako u ka bidon bɔli Soir de Bamako m'aw foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ ɲama ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo m'a kari ka don ne tɛ nalen a tɛ i ko i ma bien nana ye awɔ bien nana ye aussi awɔ i ka cɛ a tɛ nin mi dɛ n ka cɛ ye jɔn ye min bɛ Faransi ye f'a bɔ u ka association in na association maa tɛ association na a t'a la association de telutigi telu si tɛ minnu kunna du Mali olu ka association ba jɔn de b'a la a bɛ Faransi a tɔgɔ maa caman bɛ Faransi e ka dɔ tɔgɔ fɔ ma ye a tɔgɔ daminɛ ye A ye a bɛɛ fɔ a jamu daminɛ ye T ye a tɔgɔ fɔ a banna n bɛ da o ma i bɛ n ka foli f'a ye ko tuluni dɔ bɛ yen ko n'o mura ko a bɛ promotion na an bɛ promotion na yan i y'a fɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ kɛ e de m'a fɔ ne e de ko tuluni dɔ bolo k'u bɛ promotion na k'a bɛ kunsigi bɔ jɔ la o kumana n fana y'i dɛmɛ de ka cikan lase m'o f'i ye et pourtant ɲɛ b'a la te in jara dɛ kosɛbɛ e b'a la a ɲɛna Ala k'an ni sababa bɛn ami ne fana kana kɛ sa i ta min bɛ tila ka maa wɛrɛ ta min ka fara kan yafa ma bila n y'a bila kalo ka jalo awɔ k'a bɛ te fɛ k'i ya te d'a ma problème foyi t'a la problème t'a la ko te ye 1000 francs ye 1000 de don francs yɛrɛ tɛ 1000 n'i bɛ États-Unis te ye 1000 ni dollar de bɛ yen awɔ $1000 ni bɛ Europe ni euro de bɛ yen 1000 kelen de don 1000 euros voilà mana ka diɲɛ fan o fan yɔrɔ yɔrɔ 1000 n'i bɛ Laginɛ i bɛ 0 kelen fara kan a bɛ kɛ million ye a banna ou bien 100 000 ayi dɛ 0 kelen tɛ fara o kan dɛ n'i ma o 0 se 4 ma a ma ɲi dɛ ayiwa baasi tɛ ayiwa an bɛ foli lase Famaga Danbele ma ko a Danbele k'a ni baara ani cɛsiri o tuma an ka taa ɲɛma nouvelle horizon ne ba ale sama ka gɛrɛnna Baba Danbele a kumara a ko k'an ka finitigilakaw ka kiiribon k'an ka taa o kɔnɔna o la ko kunu n'o bɛnna mun ye masikalo tile 9 ma mun ye an ka finitigilakaw ka kiiribon mun bɛ yen n'an k'a ma ko justice militaire u sigiyɔrɔ mun n'o bɛ Dar Salamu kɔnɔna kan ɲɛma n bolo bilala mun ye finitigilaka dɔw kɔni o ma k'u tun bɛ na kiiri mun ye kiiri bunna ko o kɛnɛ kan Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye direction générale de la justice militaire ɲɛma u ka jaba la o de ye Dar Salamu kɔnɔna ye a ko kunu k'u ye wele bila mun ye finitigilaka dɔw ma jalaki binnen don finitigilaka minnu kan u bɛ na ye k'a fɔ ko jalaki ninnu na a yera k'a fɔ ko finitigilaka dɔw b'u la olu ka baara bɛnnen don mun ye maramafɛn suɲɛ ni ka bɔ n'a ye ka a feere fo ka taa fara mun ye munition o kan yɔrɔ min bɛ n'an k'a ma ko Kɔlɔnjɛba a ko o baara ko o kɛra ye o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko finitigilaka dɔw fana ko olu bɛ yen olu ye bingali wale ni ko tanga maanifin k'u sɛgɛrɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bingali finitigilaka dɔw fana bɛ yen olu ye babali ta ka maa dɔw kɔni k'u sɛgɛrɛ k'a yira maa dɔw la k'u b'u ningɛnɛ k'u karaba o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ɲɛma finitigilaka dɔw fana bɛ yen nin waati na mun ye kɔnsin yɛrɛ ye cikan mun dir'u ma k'u ka baara kɛ n'o hakilina ye ɲɛma u ye baara wɛrɛ k'o boloda o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko bolodengɔni kɔni ko a kun sinen don maa damadɔ o ma major Basiru Tarawele ka porale Ama Ould Ahmed Adija Abdoulaye B Maïga ka porale Mohamed El Lamine Aga fo ka taa fara mun ye garde Alpha Kone kan ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen ye finitigilakaw ye mun ye bolodengɔni kɔni ko a kun sinen don
di uma patiki waka fola ako direction générale de la justice militaire ako kabe belajele akil la kunya ka yira ka fa ko muy nyekiri ko ni bunaku finitigi la ka fanfla fe nyama ko begi sigida ka fa ko ajele ndo ina fa ko nono kenen ko muy finitigi la kawe nyama ni ye jela kike ni ye ko ke femu na ate be ko sigata la kibe jela kikoy ba muy finitigi la kaw ko na ye bingali ta ka ma fena ko osegere mamu ni amanga bingali ta ko osegere ina fa ko civilu nyama ko civilu be se ka tu ko plenty ni ngata da mu ye procureur civil do nyakoro procureur civil o fena be plenty ni nga ata ni ngata di mu ye procureur militaire do nyakoro fatri ba ka fola ako mu ye kiri butigala no koni ya ira ka fa ko mu ye ko kiri bo saba de bu ubulo bamako mu ye kaye fo ka ta fara mu ye motika nyama no pela dire fintigala ko kiri bo siglembe nu ye mafia ta ka mani film koni ko osegere nyama kiri sika ti tada kiri buna ku ko okenaka na foni flani anya sama ga bo nouvelle origine ale kono aba damele ale kalim kala tige ibunya obala ndo mi ya awai ka do ambi foki wali mando radio Nura FM iba fo Cheikh Cissé ko na be France de abitesa na na bamako hanga teti firama ibo foi akuma bana Yusuf Temine ibenga fuli fai eli diko la reine ejata la lion ibenga fuli fa fanay sabali trore ambe afuka wali mando Nura FM sanfe ndo awai ka do halibi ga yira limana no club radio Nura FM de la bi ko ndo aninani tomi murumuru duru ambe la silike ka bo awai ka do kunyumani weredala jala koroji halibi ambi tani fasiri min bata mba bo sebe ngono sebe menu ko mako la sirène bisiri sempara ndogoni du akuma mbe ndo awai ka do jege sugu anga ta jege sugu la marché central a poisson de Bamako la donko jugu ya be ni yoro ina de la donko jugu ya infamba be ma minga baray ko ladi ladi o de sebe bien ladi min bien bo défier ladi kana kede ndonga nyefie ni yoro min vlene ajora yasa jiga bisika fere chugumi ina fa to be mingo fo marché central de poisson marché central à poisson de Bamako yoro do yoro mi abila man kembe ba ko saheli kungo machite jiga fere la minum vlene no lukanga jiga fere way kado amedo ni mene ko bi luko ni bankul ko to ku titani yoro ina bli kambe ka bulungo ni shimima uti dore ni muso in ukalla dungo juguya no be madam Jawara Aishata Amata Touré ni be ko amako ladi ko ja ko ni ngo imbela jile kwa lede be ko injula ko ko ne jete mineke ibay ka fon ni yoroi jongo ala anga na nyuan nege a josugo anyena ko sobe yoroi ka klaka mina nga kono mina minum be jongo ala ani away ka do yoro ni tara nye kono itinye boafe marché central à poisson de Bamako ambe do mene ko bi fe min de bi ni amugo bala jel seka ke yoro nyena mai min ye sugu yin abiseka lala ka chugumi ka glan chugumi jega firla obiseka jega fir chugumi anyera biseka soro no yala chugumi ko abebe ni yoro ko folina qualité kunda ananyo nan chama nga be ko ina de maminum be no lube men na kura sugunina no ye jega fere lawi ani minum bi jega fere yoro wera honna bi wala ko jega sugu ani minum bi jega fere yoro wera wala ay nyini nembe ka foko lude katani yoro ko foloina katani nge udaga yoro yasa min ye jega ubseka fere ulafia kono tumi nga nunu njama be uku tita be utita shini do wera te koy yoro inda bora min gama atara ka dange watika ko o ye ble yoro in la dongo juguya min nye shini be yoro nyere nyama bama no ye présidente directrice générale min ye away kado marché central no ye madame Jawara Aissata Amata Touré ni be ko amako ladi jongo ala ni muso yi ko kuya bombardedi ka ta ni ka ke directrice no be away kado Bamako par Bamako no bo ko fo mami yake o yaka parti de no be RPM mo no bo lu ko fo sabu RPM jamana ngumbol de bulu min ngungadu yo bo deke o deke so buye madame Jawara Amata Touré ladi away kado o ya le bugububa ni ka leke ni yoro o nyamai parce que ba ko ako away kado yoro la dongo chugo jongo ala akembe klangoye karsenga mai minga di nyembo deke tati mene jibo akola di kumeka ningo inge kado awa nyingal debike ne minum bela jele fora yedo wangalodo ladi ko ni adombai ane yesu yere mau ulu fane adomba akoso munye jate mineke tange ladi ko ni ben yoro nyama yala ndogo minye jiga ferlaw chama de kalikandu ulu ko ni titanu ka jigawe jangu lu yere ka fa ko lubita ako bidja min bita ka di ladima million jama de do wosa yer salo yoro imbise ka laddo ka je chugumi wari ndu abita mi abike munyi jabi min vlene away kado akoni be sawo pasirga bako ako minye ladi ni jate mineke
marché central de poisson o nyama badu bara de fer de be awekado anake ani awekado mado ni nyanja no ye fere kelawi abe wati dama bo nunu ngoni kemme ka wuli ka joni fembeke ka fo ko ladi ko ni uluta fe be uta fe shini ku be fe akata wati temene no yere sitting mimbe nu ka ni songo ya yira ka kuma suku be dabo nga kama mena shishi mabo sabu ladi na jenyo abe RPM bara kelawi wa RPM be ulu de bulu ko na ni mingadui ubaketi watirike ba no e bisidi semba ako hali bi minye awekado ambidon mene ko bi 3e session min no kera no conseil d'administration jongo ala ladi yere yo fokoi ko ya jira ka fo ministre min nyeshini be minye awekado jiga ko num bela jilima ana ministre min tewo bi nyambolo nu bi barake ku be ka wuli ka joni chesiri minge o de ka laje chuko sugu bela minye awekado sugui maw bi se ka na ko ladi yere ya dosa ka fo ko mate ka ta sugui ngolo ko na ambidon mene ko bi minye ni musoyi bulungono ni shimba made o mambi do ke ala kan ni sabobe akili nyuma ala ko di ambema bisiri sembara ni aka fasiri la siren o ka bido boli ebunya bala jega sugui akoka bo ha ga nyuma en mi yedro jega fere la o ka ta jega fere anga jega soro nyuma na jega mi bo nga village la an songo ni fo tebeni nu yere kadini nyefe me a tise kana sabu ko nunu la don jugo e kabako e wallahi ambi do de ke ala ka ni sababu be nyama sugui kuran yere u ba ko foto mo na yere jega fere la saka baraka yoro la kuyi ha condition mbala manone awo asongo na fe obala amanone ko condition ni fe no obebi amanone kuma ka chamene ami do okay na manya ka fo ko ladi ko atise aka jorobla ndo Aissata Tambura Aissata Tungara anga fuli beka nyeshama Aissata Tungara de sisi ya sisi dali anga fuli bai ana balamso awa Tungara amu bela telefo ko benga fuli fa Aissata ka Mansour Sanogofu la reine jata anga fuli biye ay sitan Kamara ambi fana foki wali nyumando bamba seigneur Jara ka fuli la saw bela jilema mana ni ala sonama wati sira wati sira muye modo Tambura ama fana fonu watina kongo konala fokata fara muye Mamadou Sidibe nunu bela dilema on na France nyama mbu bela dilen fo konate Kasim ame fuli tanu ku bela dilen ku segere Ali Badra Tal bela dilen ube fonu watina Chaka Traoré ku be fajigila anga fuli boyi dongo dogono chama serama ko kana ko unanu to sebe nego nga kera chugodi nego ku nanu to sebe do bora banyangara do bora kuru do bora bankas do bora sungu do bora tene u bora ukacha akacha nana ku nanu to sebe ku ya me ko afara ko ni ya sama ke kadi ko de umbulu bulu minu temena santani shegi ka ko mi ya sama oni mi santani shegi be ko dale kere nyamai ku be solution ni ko million gilingilin be duma do kono choro wo kera ka ne ka yoro fa dew ko lu to seben ka bla ko ni ala ya ke ni ya kera president ko lu ko ni bi do ko ale do be o sambi woron nani do e sambi shigi ndure ko ni 18 ans mi e bi shigi ni ko ere ko ni santani shigi do ko tani shigi dama me wale shilangu bangu na sa afure abikete dia uchama kado nungo ni uchama tara ne ka so ola kla ka damle na wallahi ola kla kwa dili damle na wa wallahi wa kla kwa dili damle na ndo ngo che uni yati yo ndo gwe de tama ke ya time fo na kero tikile gwe ala ka ni sawo arabiyama ambe gizuno kulubali fu ndo ke do abena me ko so ben de fana do o ka do minye fajigila gizuno ni ko ka kulubali Musa Sissoko pour Amari Ndaw anga fuli bay minye o ka do president Bassirou Keita ka fuli tanni ka lase El Hadji Sukuba Samaki pre auto minye o ka do ka fuli lase karamogo wagema sazu wage amba fu Sukuba Samaki nanya le fambe suri kemeso ka fuli lase ama Omar Kemeso Madu Kemeso Bokar Kemeso ameni mbefu minye